Sebirido Desanburu kalo tile 24 san 2022 kɛra nisɔndiya donba ye diɲɛ seleke naani kerecɛnw bolo ka kɛɲɛ ni Yesu Krista ka bangeli ye n'u b'a wele ko Noël seli. Misali la, Mali kerecɛnw, protestants ani katolikiw olu bɔra ka taa Mali église bɛɛ kɔnɔ ka tasibila kɛ ka taa o ka kira ma ka tila ka ɲina Noël tɔgɔ da ko Yesu Krista ye bɛn ye. An wulila ka se protestants ka église la. Dogo dabele jasana secrétaire général la JPM Noël do Noël koro here Noël koro ko anga be Noël koro ko yafa Noël koro ko ala jigina an cela ka ani ale chebe kani anta adama de nyon chebe we hera badi ni o hera nana pega kanga gri o hera de nofe Nyina Noël seli kɛra Mali chrétien bolo ala ko suma bayi wala sa benga sabati Sahel jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana la yan. O hokum kɔnɔ an wulila ka se katolikiw ka église ba la. Cardinal Jean Zerbo ale ye ɲɛfɔli k'an ye. Mali torrente diɲɛ bɛɛ kɔnɔ dɛ nka an bɛ an ta dɔn Mali ani Sahel kɔnɔna bɛɛ dɔrɔn an b'o de fɔ. Burkina b'a la, La Guinée b'a la. Alors kɛlɛ min fana bɛ Russie fana jamana na laban ko ɲuman ala ko nɔgɔya an ye. O ka kɛ an ka jamana kɔnɔ. O ka kɛ diɲɛ seleke naani fɛ. Mali ministre min sigilen do dinɛ ko kunna Mamadou Kone ale sen sera ni église kofɔlen fila ninnu na. Waati min bɛ yen sisan o ye ɲɔgɔn minɛ waati ye ka bɛn waati ye ka ɲɔgɔn tu ka fara ɲɔgɔn kun sisan to o waati ye jamana bɛ bolola fɔlɔ an ka to jamana ka suma an ka sɔrɔ ka dala sɔsɔli dɔw kɛ dala sɔsɔli minnu fana bɛ yen n'a t'an se furuku ma janw k'an se ɲɔgɔn ma ala ka an bɛɛ la dusukun bɛn ka anw kɛ kelen ye ala ka sini kɛnɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Musa Mara ale ye Mali ministre ɲɛmakɔrɔ ye a fana sen sera église fila ninnu na. Gɛlɛya kɛra cogo cogo ala y'a nɔgɔyabaga ye an b'o donw na bi an b'o tumaw la bi an b'o dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ yira an kɛnɛ na ala ka aminankow bɛɛ nɔgɔya ala ka jamana basigi ka bɛn sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛmaaw dɛmɛ ka garijɛgɛ ɲumanw d'u ma an k'a ladeli sini bɛ fisaya ni bi ye n dalen. Mali kerecɛnw ye ɲina Noël seli kɛ yafa ɲini ani bɛn donni na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o min kɛra sewaba ye ani duwawu caman kɛ ye. Habiba Nango Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamako.